Ema do restaurant yime buffet restaurant classique restaurant ni a sanuyalen do wa a dumuniw kelen na bɛɛ lajɛlen de ka di n'i bɛ kilasi kɔ i bɛ taa restaurant yime buffet ale kɔnɔna la wa sunkalo kɔnɔna in na u kɛlen do ka u ka dumuniw ni ka o kɛ sɔngɔ damatɛmɛja ye n'u kɛlen do ka promo ka o boloda i bɛ se ka pla 37 ni ka o ta sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 o de la awɔ sɛfɛ wari dɔrɔmɛ 500 ne ma fili wa e fana ka taa ni ka galon bɔni da restaurant yime buffet filɛ nin ye Bakɔ Jikɔrɔ ni golf ale kɔnɔna la misiri wa min o kɛrɛfɛ u kɔni u kɛlen do ka u ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye sunkalo kɔnɔna in o la 100 o 100 ka 50 ni ka o bin ka bɔ u ka dumuniw olu sɔngɔ la ni o ye weekend kɔnɔna ye don kansaw la sa sɛfɛ wari 1000 i bɛ dumuni o dumuni ka di ye i bɛ o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la o kuma la sa e maa min bɛ yen nɔ k'i bɛ fɛ ka galon bɔni da taga i kunda restaurant yime buffet ale kɔnɔna kan u ka nɛgɛjuru sira 71 48 54 52 wa dumuni sugu o sugu n'i b'a ale nɔfɛ a bɛ restaurant yime buffet o kɔnɔna la restaurant yime buffet kɔni nalen don maliyɛnw olu lafiyali kama kɛrɛnkɛrɛnnen na sa bamakɔkaw o kuma la boli ka taga i ka ɲɛna dumuniw ni ka o ta restaurant yime buffet ale kɔnɔna la. Polini tawni amodi an filɛbagaw ma yanfo u sigiyɔrɔ la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkɔnɔ ma bi araba ye avril kalo tile 19 san 2023 aw minnu bɛ sigili ka bamanankan kunnafoni kɔnɔ o waati sira aw bisimila. Kunnafoni damila Mali au conseil islamique ɲɛmaba Ousmane Cherif Madan Aidara ale kɔni kumana a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali autorité ma ko wale dɔ bɛ ka kɛ Mali justice kɔnɔna la wale min ni a cɛ ka jugu kosɛbɛ a yɛrɛ ka fɔ ko procureur kunale ka taabolo ale ni taabolo wɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ justice kɔnɔna la ko ale kɔni bɛ kiri o daja a ka taabolo mɔgɔw la ni ka sɔrɔ ka kiri o dagoya fan dɔ ye mɔgɔ la Ousmane Madan Aidara bala dɔniya ka fɔ ko nin fɛn cɛjuguba ye wa fɛn min do a dagalen tɛ kiri kɔnɔna la sabula kiri kunkanko la diinɛ ko man ka jate kuma tɛ taabolo ko ma nga kiri a kan ka tigɛ a tigɛ cogo de la ladiriya o kɔnɔna ni Ousmane Madan Aidara an ka jɛ a ka kɔrɔfɔ lamɛn a ko kan. Parti te Islamé parti te hali kafri parti te hali kafri n'a ye Islamé wele tribunal la tribunal kan ka sariya boli tiɲɛ de kan hali politiki n'a ye Islamé alimami wele a bi juger jamana sariya de kan ala an ka jamana kiri ko di kafiri ni Islamé cɛ o tɛ yen o maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ kafiri ni Islamé ti tribunal la o kadiriya ni wahabiya ti tribunal la. Lakanabaliya kibaruyaw kan an bɛ taa Kulikoro bi araba avril kalo tile 19 san 2023 bin kɛra Sirakoro la ale gendarmerie kan nɛgɛ kanɲɛ 9 waati kulu marifatigiw fɛ Sirakoro la ale yɛrɛ ni Kulikoro cɛ kilomɛtiri 60 bonyanko de don kunnafoni min bɛ an bolo nin wagati in na bilan kɔni ma bɔ min bɛ a yira k'a fɔ ko mɔgɔ nin tora la walima mɔgɔ nin ma to a la hakilina jiginna nin y'a siɲɛ 3 de ye bin bɛ ka kɛ Sirakoro la ale gendarmerie kan nin waati laban ninnu kɔnɔna na. Kunnafoni wɛrɛ nasira la an bɛ taa Yanfoke lakanabaliya bunna ko kan wasa ka mɔgɔw olu hakili sigi u ka sugu jɔdonyaw la u ka se ka na u mago ɲɛnabɔ hakili sigi o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na a bɛ waati jan bɔ finitigiw kɔni bɛ ka yala Yanfoke n'a lamini bɛɛ lajɛlen na u bɛ don hali sugu kɔnɔnaw la walasa ka patrouille kɛ polisiw gardiw gendarme fo ka taa se soldats ma olu ka bolodi ɲɔgɔn ma o kɔni ye nafaba de lase sigidalamɔgɔw olu ma. Amitani kunnafoni ye fan wɛrɛ fɛ Uranda jamana kuntigi Paul Kagame ale kɔni mi tile 2 tamala ni waati na Guinée Conakry a bisimila Guinée Conakry jamana kuntigi fɛ Mamadou Doumbia colonel Mamadou Doumbia ale yɛrɛ de wele bila Paul Kagame walasa kana a ka jamana tasira olu lajɛ sabula ko Paul Kagame militaire kɔrɔ de don wa ko mɔgɔ min kɔni bɛ fɛ k'i ka jamana kɔni dilan ka ɲɛ f'i ka a ka ladilikanw lamɛn ni ka sɔrɔ k'i sen da a sen nɔnɔ la o de hukumu kɔnɔna la colonel Mamadou Doumbia ale ye wele bila Paul Kagame ma kana a ka jamana kɔnɔna na o kɛlen Paul Kagame ale kumata a yɛrɛ k'a fɔ ko ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ k'a to ladinɛ wa ko donna nataw la a bɛna wele bila colonel Mamadou Doumbia ma ka na visite officielle kɛ Uranda. Mali kunnafoni jabala jabagaw ni kunnafoni damadɔni tun bɛ anw bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la.